Amalma wani nyangma bi kibara mambolo kala sama o de ko Mali Armeni rebelu ka mogodo ko ni karla nyogona sibiri temene o kera yoro mina o kera lere alen nampara ni nyogonche kuna funu ya ira ka fo koni ko Mali armée ka convoi do tun tato do ni ngata nga sarasu ulu koni approvisionner o ba mina do la ko o de se fe ko rebelu ka mobili fla ko koni nyeshi ulu ma ni ka kise ulu la kuna funu ya ira ka fo koni ko mo ma sanna wonga armée koni sera ka ni ma ko fo ni ku kenga buko ni ulu fana bolla ka fen do to ba mina do to ni na lampe solaire bola ale ni marfa kise do fana bola armée koni ya ira ka fo koni ko ni ma ko fo ni koni minu ye rebelu ye ko ulu koni tumbe fe ka ulu ka mo nunu koni bla ka ta yoro la yoro na ko ulu ngona woro tumbe na bo ka ulu koni attaquer ko koni ko te ko mebe ko ka danga ko benga sembe Mali ni rebelu nyoche ko ni koni yo sosolene u fe o te menen wa boya ma yura la fena ka fo koni ko anga finitugu ye u tega da majugu doka majugu minga bara beneno ninga malfa ni malfa kise ko fe bamanchi jugu ma anga jamana kono na funu ya ira ka fo koni ko ni ma ko fo len tunga bara beneno kata gawo ale ni mopti bamanchi jugu mun be nka malfa ni malfa kise fere uma o koni kamne na anga finitugu fe wa ko sa ka koni be kiri blo de ka bolonka o te menen wa boye anga finitugu ya ira ka fo arbi koni ko ulube ka barake ko ka dakan ko uye mogodo mine semaine temene minte ni ko lu mine na tomoktu de ko ulube ta mogo sawala ko lu fene koni siga koni kelemula ko koni fene ye bamanchi jugu nunga deme baga bado ye o ni kuna fonu ne tuma bolo kala sama biya ni chaka kloma jola